Ndogo bangeba do o jabira ndogo ni ejetemeneke adama deje trore kwa benin dongli infe kosobe ninten ma were anga chkorba indo no be kasema di kufo ninya ale kunganye ndogo minya awai kado shirufu kanuba mamadu ale fana yanga kosobe amba fo ka wali nyumondo ablay kone primature la ni watida ndogo do awai kado ayemimvo Noura Fm minya awai kado la radio qui nous informe sans déformation la patrie au-dessus de tout sigata la de manambi fo ke wali nyumondo ni chesiri ndogo mindo yanga na nywa ndege ko ni abe fo ha ti ko reke club na de guichet awa ngoro utadi malila awa ndogo anga fo ka wali nyumondo ku chesiri ka trawli utadi mali ku chesiri lagare ka be shindi Dubai wan Dubai Dubai anga fuli bai oi angata buraga Dubai daga kadi kudu ha eni ka chede jondo Mamadou Konate e police ga mfama na ma yemblaw Konate tunna de wallahi tunna surakata jagita ka libi ina fa malwari wallahi ndogo ne iperela kosobe ali jana na kalfa bu kawkali Solomon jadike ni jeni dimaye ali jag kwa kulubali angata ali chey fama ni mala jede anga machine virus kembe ka bedun abinyo na ali yera ka baw ya nyeni machine joli machine woro wa wolo la virus ya bedun ni ya na le ni o ali ni kuma na jona tibeon ala ka ni sababe ya rabbi mana anga fulibi awo ndo ne préparez-vous deux attention prêt 3 en avant angata good luck Jonathan ni ale ko fo ndogo be sedawo ambe do akono nouvelle horizon be shoni sikaka toguna atrore ndogo kado ka fo toguna ale de kumambe ako awai kado fasiri kono ni wati na nouvelle horizon ako minya awai kado bembalia halibi nyom vamu ya masoro aunga jamana maraba no be transition mo ani sedawo mo awai kado nyom vamu ya masoro uni nywanje ako strategela nana ako fo ado kado ka fo awa votre Ramroto ça. Woni yani misay fi jabe nana akofo ado gudlo ko Jonathan ani makisal ko ambe ku makono yani awai kado juye kalo clé saba san 2022 akacha ala fe nunu be na aunga jamana kono ako malion ni ejete meneke bay ka fo aun jamambe awai kado ango ni be tableau menge ko be ango ni siga asiga kunde ana ka donc ka fo jakulu minumbe no be awai kado communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ani union économique et monétaire ouest africain be CEDEAO ko fo no be yoma ko fo ka fo ko nyangini belebele mi nguno uyota ka aun segere ka fo ko nin jakulu fly ko nyangini no ko tena wuli ka bo aunga gana marala kerengere ne ala akara sibiri do jengalo klinani ambe do ni mena ko bi anya bla minawo mina mi ngono ko nunu bora anni sanje bora ngamangoro ka do alaba akera aun bulo jigi warwe alaba uya shuru kambla kata fo kari do o ka do jouer kalo clé saba en 2022 kango kono lala mate ko chugo do ako strategela président mimbe na be awai kado conférence des chefs d'état awai kado nabo kofo awai kado no yen nana akofo ado président mimvana be union africaine no be uya no bo kofo no yen makisali ani médiateur mimbe no ye awai kado kuma nyogo yambe ani mamimbe no be tuka awai kado ku no ya no be gudlok Jonathan naba kofo be ka kuma nyogo ya dabo ani nunu ni nywanje kado ka fo nunu ngoni beski mbe ku kono ni ala sona ma fora ku be na bomoko kado atime yen jouer kalo clé saba oni nywanje ako strategela mi malien deuni bi anga sigisa gela mimbe aundala ango gela anga ala minenai anga munyu anga sabali sabu niye jetimine ke gela no masoro do were fe nyangini belebele mimbe no taraka aun zegere wati dama bo so nyangini nunu uluko ni kera so wi ma chama mbe no yefoso deuni tadu beta uko yorojme ni katuja yorojme bidun mine ko bi ni gela te fly soro anika do na floko sirafe ako gela le do kosobe anga dadu ni fe chama mbe usuo awai kado uyerela anga na nywan negende anga dadu mini fon ni ya kombare kerefe jamana tola au tekele anga no de to blogu to anta nga no kujugu anda ambargo ko tesa ni ngobi nye soro ta don bay akuni e jete meneke minya awai kado panier de la ménagère oui awai kado gwadu na ukam minawi no mbita sanu ke alangulo kundu gambi to mine ko bi wo ere de bombe ala o de strategela ko chômage o koni o nyonye na kosobe awai kado ka fo bara ti soro la fanji fe akuni na tabolo de la minya awai kado
dutigiw olu bɛ doni minɛ ko bi t'a dɔn u bɛ away ka dɔ du yɛrɛ la don cogo min yɛlɛma nin taabolo ninnu na an bɛ se ka an yɛrɛ la sɔrɔ cogo di ko nin ko bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye away ka dɔ ka ko filaw gun ɲɔgɔn na ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ wa maliyɛn kɔngɔjugu yɛrɛ bɛ ɲini ka maa min sɔrɔ ka ca maa 1,000,000 ni maa 800,000 ye a ko nin bɛɛ faralen de ɲɔgɔn kan famille caman bɛ yen a laban a bɛ ɲini ka kɛ c'est fini a ko yɛlɛma an bɛna waati joli kɛ tuguni an bɛ ka kɔnɔli kɛ nin cogo in na a ko n'a ma ɲɛ away ka dɔ a bɛ nin taabolo la tradition maa minnu filɛ nin ye away ka dɔ ko an bɛ don minɛ ko bi u kan ka fɛɛrɛ ni dabaliw de ɲini ni CEDEAO away ka dɔ bɛn bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min lala min ye joué kalo tile 3 o bɛ kɛ away ka dɔ fiɲɛbɔda ye ka di anw ma siga tɛ min na an bɛ se ka min fɔ session ba min n'o kɛra sibiri don joué kalo tile 24 n'a kɛra joué kalo tile 4 n'a kɛra akara Ghana jamana kan n'o ɲɛmaya kun bɛ away ka dɔ u ka maa bolo n'o bɛ away ka dɔ Nana Akufo-Addo n'a b'o kofɔ a ko away ka dɔ u ye jateminɛ kɛ kɔsɔdani na politiki yɛrɛ bunna k'u ka Mali ani Guinée ani Conakry away ka dɔ anw ka taabolo bɛ cogo min Guinée Conakry ani Burkina anw ka lahaliyaw bɛ cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ kabiri sommet min tɛmɛna mars kalo tile 25 y'a jira k'a fɔ nin dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n dɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ taama mɛnɛ sisi ma bɔ koyi u kun sigin bɛ k'a lajɛ cogo min CEDEAO jamana ɲɛmaw k'u ma kungilenna ɲuman ni ɲɛta ɲuman u m'o sɔrɔ away ka dɔ nin ko in dafa a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen autorité minnu filɛ nin n'olu kɔni bɛ away ka dɔ nin ko bɛɛ lajɛlen na y'a ɲini hali bi ko min ye away ka dɔ ɲɛma fɛn fɛn de bɛ yen n'u bɛ dɛmɛ kɛ u ka Mali dɛmɛ min bɛ se k'a to gɛlɛya min bɛ anw da la away ka dɔ an bɛ bɔ o gɛlɛya in na nka ɲangini minnu bɛ yen n'o pɛnbɛnnen bɛ anw kunna kabiri janvier kalo tile 9 ko fɛn tɛ b'o la koyi o ɲangini kɔni o pɛnbɛnnen don anw kan ni Ala sɔnna a ma fo ka taa se juillet kalo tile 3 o nata ma a jirala k'a fɔ fana fɛn min y'a to nin ko in bɛɛ lajɛlen away ka dɔ o kɔni kɛra nin cogo in na dɔw wɛrɛ tɛ koyi anw ka jamana faamaw hali bi ɲinifɛn dɔ bɛ yen n'o kɛra o ɲinifɛn o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye o ye mun ye chronogramme min bɛ yen n'a fɔra ko ka taa n'o ye chronogramme détaillé a bɛna nin kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin waati nin bɛ kɛ tan nin waati o ma ɲɛfɔ o kumana hali bi cogoya ma sɔrɔ a la anw ka jamana kɔnɔ cogo min jamana tɔw fana away ka dɔ tɔ k'a jɛ caman o bɛ away ka dɔ olu ta la parce que ko a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Burkina ale kɔni bɛ niveau min na away ka dɔ lakana ko sira fɛ a ko kɔni a gɛlɛyalen don kosɛbɛ CEDEAO ani away ka dɔ UEMOA nɔgɔkuu bɛ taabolo min kan bi n'a fɔ kelen bɛ ka hali bi a ko gɛlɛyalen don dɛ wa nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de kama Mahamadu Buhari a y'a fara kan k'a jira k'a fɔ ko Jonathan ale tun ye laɲini dɔw kɛ o laɲini ninnu olu bɛ senna koyi kalo 16 o ka lajɛ min ye away ka dɔw fana bɛ yen olu taara n'a ye kalo 18 o tuma nin fila min filɛ ninnu de bɛ pese ɲɔgɔn kɔnɔ nka ni Ala sɔnna ma ka se ka ko in nɔgɔya hali bi bɛn ni kelenya ka se ka sɔrɔ min ye Nana Akufo min ye CEDEAO ɲɛmaaba Macky Sall Union africaine ɲɛmaaba ani ka dɔn k'a fɔ Jonathan olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan u ni anw ka jamana ɲɛma u na kuma nin jɛ ye n'o bɛ away ka dɔ CEDEAO ɲɛma ko fɔ Nana Akufo a y'a jira k'a fɔ olu ni anw ka jamana faamaw a b'i n'a fɔ ɲɔgɔn faamuya sɔrɔla olu ka nali in na wa u bɛ na wa k'ale bɛ maa min fana fo kosɛbɛ o ye Macky Sall ye min kɔni kelen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiw kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na ka ŋaniya ɲumanya kɛ min bɛ se k'a to away ka dɔ gɛrɛntɛ min bɛ anw da la o bɛ se ka bɔ anw da la cogo min nɔgɔ kuma na sa min ye away ka dɔ nin ko in kɔni ko bɛ senna an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ n'o tɛ kuma caman bɛ fɔ la kɛrɛfɛ ayiwa a ko bɛ se ka kɛ sommet in yɛrɛ dugudugu ni ɲɛ ko ye parce que ko caman fɔra ko awa gouvernement o kɔni fɛ o b'a la dɛ ka gouvernement yɛlɛma k'a fɔra ko gouvernement ka yɛlɛma a yɛlɛmali dama tɛ dɛ ka premier ministre yɛrɛ gɛn sabu n'i ko gouvernement ka yɛlɛma premier ministre ka ɲini min y'a faamuya b'a la a tɛ fan si fɛ a tɛ parti politique la a tɛ jɛrɛjɛkulu la o tɛ on zone dégagement sogɛl la on zone dégagement sogɛl o y'o de ye o tiɲɛ don sɛ minɛ ka don sulu kɔnɔ o kɔni ye tiɲɛ ye nka sɛ k'u tile yan fɛ o bɛ sɛ yɛrɛ ma dɛ a banna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye na CEDEAO fana ka ko ninnu non o kɔni ɲɛmaw ye nin exagérer kojugu bon exagéreli yɛrɛ fana dama tɛ dɛ mais c'est-à-dire fɛn dɔ de bɛ yen il faut k'an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n dɔgɔ i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min na i jija i ka tiɲɛ fɔ a banna CEDEAO textes a caman bɛ yen e ni ne ma don a kɔnɔ k'a kalan dɛ ayi maa caman bɛ buguda ni cogodaw la u ma don a kɔnɔ k'a kalan dɛ u yɛrɛ dama minnu bɛ yen u b'a ɲɛdɔn tiɲɛ donc a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna a ka ɲɛfɔ anw de donna CEDEAO la o an ma bɔ a la hali sini abada donc u ka texte minnu bɛ yen minnu bɛ en vigueur n'o kan ka appliquer an kunna texte ninnu ye min ni min fɔ a y'o ɲɛfɔ an ye parce que an caman bɛ yen an b'an ci ba kan kosɛbɛ an t'a kɔnɔ fɛn dɔn b'a falen i bɛ t'i ci a kan point i t'a kɔnɔ fɛn dɔn n'o tɛ ne hakili la ni ko ninnu ye tiɲɛ ye an mago yɛrɛ tɛ CEDEAO la ayi mais min b'a kɔnɔ o ka fɔ an ye fɛn dɔ de bɛ yen mun dɛsɛlen don ka fɔ parce que en réalité
n'a cɛ don an bɛ irisila bolo fɛn caman fɔra ko irisila ko o bɛna ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ vraiment ne ɲɛ t'a la an bɛ taa ni ka segin ba min kɛ CEDEAO nɔfɛ o ne fɛn mun dogolen don ɲɛma ko voilà mais texte ye min fɔ vraiment Hachimi Sogel Ablaye Diop texte ye min fɔ a y'olu ɲɛfɔ fasodenw ye a banna an ka fara ɲɔgɔn kun foroko bɔ ma n'o y'a sɔrɔ cogoya wɛrɛ tɛ yen fo élection ka kɛ n'o kɛra n'an bɛ se ka bɔ CEDEAO la cogo min ni fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ n dɔgɔ on va dégager a banna mais nin cogo in na an bɛ kuma na diɲɛ don o don an bɛ tila ka taa tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni vraiment ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ka na ɲɔgɔn nɛgɛ a ko in vraiment c'est fatigué et tu n'as duguta kelen mun kɛ i t'o kɛ k'i la ka ɲɛfɔ dɔrɔn quoi c'est-à-dire min bɛ yen dɔrɔn ni CEDEAO a ka ɲɛfɔ c'est tout a banna kosɛbɛ ayiwa a bɛ ɲɛ parce que tuma bɛɛ CEDEAO b'an sago la CEDEAO yɛrɛ dama tɛ maa dɔw bɛ yen olu fana sago bɛɛ de ye nin ye kosɛbɛ awɔ tuma bɛɛ ni CEDEAO ka kari ɲɔgɔn na o de ka d'olu ye an ka ɲɔgɔn sama sama olu ka na bɛ sɔrɔ o de la u kumada bɛ sɔrɔ o de la u ka kunnawolo bɛ sɔrɔ o de la o y'olu balo sira ye u ka n'o tan di o maaw ma quoi u ka n'o tan d'u ma min ye dɔrɔn u ka fɔ an ye an bɛ taa o a banna où est le problème kalo 5 kun sigilen bɛ n'a ye ko an bɛ se k'o ku wa an tɛ ka wɔɔrɔnan kɛ wa walayi ala k'a ni sababa bɛn yarabi ama bisimila ɲama la sira ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye ɲama a bɛɛ na ta mun ye boloden ŋɔni ale tɛ min kɛ nka min kɛ yɔrɔ a b'o yira a ko an ka na an ka gouvernance o kɔnɔna la cɛba mun bɛ bi n'an k'a ma ko Ablaye Diop ale de ye minisiri mun n'o ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ɲama a bi bɛna ye k'a fɔ ko ani premier ministre jɔyɔrɔ a bɛ ka baara mun kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna k'a ni premier ministre jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a ye kelen ye Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko nin minisiri kofɔlen sa n'o de ye Ablaye Diop ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɛ nin ka waatinin bɔ Ablaye Diop sunɔgɔ t'a ye dali kɔni ko o t'a a ye a bɛ wuli ka jɔ la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o fɛ gɛlɛya mun n'o o bɛ anw ni diɲɛmaa cɛla la gɛlɛya in bɛ se ka wuli ka bɔ anw kan cogo min na Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye Abdramane Dugure a y'a jira k'a fɔ ni baara dura bɛ anw ka jamana premier ministre la bi siga t'a la o ye mun ye Ablaye Diop ye koyi o sabu kɛ Ablaye Diop mun ye CEDEAO yɛrɛ ma a ka ɲankili ta ka maa mun ni ko o sɛgɛrɛ ko Ablaye Diop ko a b'o o maaw la siga t'a la Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Ablaye Diop ye ɲɛma maa don maa mun na a kalannen don fo ka se a dan na i bɛ na ye k'a fɔ ko maa mun don a hakili juru carilen don kosɛbɛ n'a talonna fa sɛŋɔnɔ f'a bɛ i sɛbɛ kuma ɲɛna a b'a sɛbɛ kuma ka ɲi Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Ablaye Diop ye a bɛ nin ka waatinin bɔ gɛlɛya in donni anw fɛ fo ka n'a bila bi la a ye taga bin caman kɔni a ye o kɛ wa a ye wuli ka jɔ caman a ye o bɛɛ lajɛlen o kɛ a ko ni hakili b'a la mun ye Hachimi Koyita a ma wele bila ni cɛ ma ten gansan koyi o sabu kɛ mun ye Ablaye Diop ye ani diɲɛ maa ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ waati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ wa mun ye kunna wolo ani mun ye kunnaja kɔni ye ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko a y'o sɔrɔ mun ye diɲɛ maa ɲɛkɔrɔla o la Fatirikɛ b'a ka fɔ la mun ye Abdramane Dugure a y'a jira k'a fɔ ko mun ye Sogɛl siga t'a la Sogɛl diyagolen don k'i jigi da nin cɛba in kan koyi n'o de bɛ Ablaye Diop n'o bɛ ale kofɔ walasa mun ye Sogɛl yɛrɛ a bɛ se ka bɔ dingɛ dɔw kɔnɔ la wa dossier minnu fana bɛ yen n'o dossier bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen mana bɔ mun ye Sogɛl a bɛ se ka bɔ olu fana kalama cogo min na Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko kabi don mun na M5RP a sigira sen kan M5RP ale de ma kɛ sababu ye ka Lajiburama fanga ni k'a dafiri tɛ pan wa a ko mun ye CEDEAO maaw ye mun ye da mun na Sogɛl nana premier ministre la CEDEAO maaw y'a jira k'a fɔ ko Sogɛl ko maa don maa mun ni ɲaaminiw ka da a ye maa mun don a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɔni k'o kɛ Fatirikɛ b'a ka fɔ la o ni Diop ta kɔni to kelen ye dɛ ni hakili b'a la mun ye nin cɛ kofɔlen n'a bɛ Ablaye Diop a kofɔ waati mun na i bɛ ka yɛrɛ kɔni tun bɛ fanga la mun ye nin jɔyɔrɔ kelen kelen ɲɛma a y'o kɛ i bɛ ka fanga o waati a ye wuli ka jɔ kɛ a ye cɛsiri kɛ hali bɛnkan sɛbɛn mun n'o kɛra anw ni groupe armé ni ɲɔgɔn cɛla la ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Ablaye Diop a jɔyɔrɔ belebele o yera a la Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Ablaye Diop ye a partenaire caman de b'a bolo mun ye jinɛ bunakun kɛnɛ kan Union européenne ɲɛma olu b'a dɔn i n'a fɔ ko dɔn ani tɛgɛrɛ Fatirikɛ b'a ka fɔ la hali bi mun ye Abdramane Dugure a y'a jira k'a fɔ ko mun ye hali bi Ablaye Diop ka ɲɛsin mun ye RFI ni France 24 olu gɛnni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Ablaye Diop a ye dalilu mun di ko siga t'a la ko wulibali don ko gɔntigɛ don k'o de kɛra sababu ye ni ka RFI ani ka taa fara mun ye France 24 kan k'o gɛn ka bɔ an ka jamana o kɔnɔ Fatirikɛ b'a ka fɔ la hali bi a ko nin cɛ kofɔlen n'a bɛ Ablaye Diop kɔ minisiri mun don a ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma nin waati laban ninnu fana la ani délégation belebele wulila k'u kunda mun ye Irisi jamana o kan a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni ko b'a a tɔgɔya kɔrɔ la mun ye Sogɛl Kokala Mayiga ale de kun kan ka bila nin délégation belebele ɲɛ ka taa Irisi jamana la nka mun ye Ablaye Diop ye belebele ni délégation
lagawla mulla ku kunna irsi jamana ka akira ni sonja bako ye malido fanfela ula o sabu ke lairu chairman ko osrola ala ni Abdoulaye Diop aka wuli ka jo anaka chesiru o sabu la patri baka fola ako maje fitini mu no kumbe Abdoulaye Diop la ame domina kom bi ko o maje ko bana pew o sabu ke ani dugula do nguma suru ko sobe no be malido nyina o kofo Abdoulaye Diop aye kalanga jamana ko kan wa be na ka foko aka bara de chairman mu jamana ko kan ka teme jamana ero konna o kan ngame domina kom bi Abdoulaye Diop ma do na ye bamana ngan ko dam ni nyana ni ma biki nyana ko mu ye kolokani ngadendo wali ma ko segu ka den ko nu do patri baka nga fola mu nya Abdoulaye Diop sigata la na manya ka foko mu ye docteur sogal ko kala maiga wali babo joro ina ma mu ne joro ngan ko ode Abdoulaye Diop ceja ministre mu no ka barna stuno ani jamana wora ko nyana bolma na foni fleni nyama anya sabaka bo la siran ale konala Abdourahmane Dougouré ale sabaningala ibunya obala ndo Abdoulaye Diop yeli o ye jagwai sabu minya awai kado nyangini mimbe na be sede o tola ni nyama fana diara o koka ino européen na nyona chama be awai kado sugal ko kala maiga atogo be ula o ma Abdoulaye Diop ale ka munumunu salo anaka takali o ye jagwai ga ma chama be Abdoulaye Diop ka o wulika jona ka o tama chama nyembe mina o de ka fo minya awai kado sugal ko kala maiga na le borai ko Abdoulaye Diop ko adibi se kanna nga halibi ala kanzo munyu ani saballa ndo kongon kuntici anya ko de o kuma na ibe mi mvo jamana marabawi halibi uku kli halibi uku kli nyanye halibi uka maliko ita ka abla chamanjela calcul miseni minumbi kofe o ka toy jamana ka avancer ne ti transition ko kuma na nti hashimi ko kuma na nti shogal ko kuma na mali an be mali ko kuma de la hashimu bita obi mali to shogal bita ne bi mali to shogal bita bi mali to mali bay na nyina an de na mo de on bi na to mali ko na non da be bita ko yi ambe be bita ala ka na chere jena awoke bebita ala ka na chere jena amaja ala ka san bakile undu na che isa de ka jugo note ambe kedi bolo faka na ko were ndo ngoni bo fi ko wallahi anga tiya fonyo apana parce que ay wuli baldu minye anga maminu fle ne fana ulube tablo minga jamana marabannu c'est à dire ni akoko 2 ans 24 mois chronogramme do ka suibai hali na mo fengo sida o moyi an yire ka do abi bara mina awbe sira minga aya fanye ni ndo ni bike anga laben do ke ni wati anga laben do ke ka be oma ko suba numba don ka fo amika ko do ke me tani ka sigi bike la fengele do no fe ka bi wati ja antina ni manye bana ko tamingo o ke gira lafiya ga che iba chedi yani shauka yeri do kuma na bitabulu minga sesade ne ko ni kamana gwana finalement ne ko ngo kuma ngo sede woyi abinyo uludi anga alaiwa abada nu namboru bulu ambi sadia abada antisa amargo era biga munda Senegal ne Côte d'Ivoire ka yoda malika ganyama ya fo tukumuna munya kunte di kuntigi kote aywa fe mun no dogole no ko nyefo malika voilà c'est ça le problème aya nyefo be mi na trop ode do quoi c'est-à-dire CEDEAO be chugo mi ole ke akado population ka girina mi ngadi anwi an nyebe mi na nambe mi ndo mi yangono tai ambo di la fasa me ko nyena ngalo e mi audi bado donc a nyena ngalo ayo bo nyugo na ko fanye an bi lafia manyina nanti ta ko fio ko kalotani woro na tani shegi anga njija ambo de me chugo bara nganya kono nan sera ka ke ka damina amba dawla jamana fama mi bina awde bi jamana maralaw abawde bulu na ya uja ni fami mbike yaiwa il faut que kama wera nyama odone ndo binga da ko sigi odone ndo di continue la abana il faut pas que yaiwa akata ya famu nere bi kanga candidature la ba mena me ndado watigele mi kana kede ni yake ali 0.0005% ta soro aya no hanga choko ni galo tike ni ne nga candidature bobbi e ka jamana maraba nyini na chama ye candidature bo ne bitema chamana mais c'est clair etan majabe rom ne ba do wa wardu de ala wari ko kana joro sa kala tabe ken wardi wari kana joro tabe joro wari ko na chugodi ifana me joro de awa gindo be États-Unis ambe wari be Ibrahim Tungara be France election man no ne Adama Touré be France e ko chugodi election man no ne jani jawara be potina voilà bebi joro fa Amadou Bagayogo be Indonésie mena mu fiena million tanu te sega election nge kuyi mali masaka ye nyini re wala sayga ngamo ngibe million tan na fiena fa gawsu rebe bumo ko ya jo
Kausuke. Barochi. No ala kan ni sobo. Ami. Ali bi ambita. Ambita ambise. Radio ye awayka do Noura Fm. Min awayka do Adonis DG Traoré. Ale koni ajira ka foko awayka do Alebe. Ambe nyokombulu. Siga tala. No ambita ambise. Min awayka do Soirée Bamako. Kemba kono. La ya jara akumana. No min awayka do Minisma. Akata bolo be chugodi akashini yesigi be chugodi. Bara jamana ingonnana ko ne jatemineke bay ka fo conseil de sécurité mimbe olu be ka kulika jonni chesuru ubino ke sebende do be awayka do o chiruma ajira ka fo sebende ingonnana minisuma awayka do abife ka do de fara aka manda ka mali kona sangele be fe ko fara oka o yere da mate koy akoko no funi minu be no lu bora ko ingonnana minisuma be ka lanyini minya awayka do musogoroni ka so be ka daga fa do ko ka faraka do minisuma be ka nyini halibi awayka do nazara ko jakulu mingumbe anfa no yuka keleka bulo no be barkan ko fo o min no tara ko minisuma be ka nyini cede mere ka faru luka cede nga min bise ka to barkan joro awayka do o cede be na o fo luye minisuma tola akone jete meneke min awayka do minisuma ni mbela o kuma na koyi min janvier kalo klefolo kana se mars kalo klebisa mani kelema minisuma ya jira ka fo gela minum be ani toro min dara adama dia ere ka hake o la gushili min no kera o kuma na o kan ko sobe o ya jira ka fo kabiri 2013 minisuma awayka do o ka jakulute min ngoni awayka do labarala katema awayka do mali tainga sabu ni jete meneke ibai ka fo ma min ngoni tayara minisuma togola abe ma keme fula ani ma biduru ani wolonfla ikado abo debo o kuma na kabiri awayka do Nations Unies yuka ko dame ni anga ba mali bata ma shubo ka teme awayka do mali tainga ako de strategala ko kera kene ka tashi blake ka nyeshi awayka do chefara muso demsen fara ma bakoroka minu ngoni e wulika joke wulika jo minna kera awayka do minisuma togola kera mikado awayka do keneka anga minisiri mimbe no e abla jobi ale ajira ka fo ko awayka do minisuma anu ka bara nyoya ko ni awayka do kibera duman baye miriya duman baw ani hakila duman baw akunga miye jobi akumana ni wati na kasoro awayka do malien de chaman be minun furgule do minisuma ngoro koy malien de chaman be minun torole do minisuma ngoro ko ambini ka sandambo minisuma akajabi kera mi ko ifanyango mewa minisuma uba umbara nga utabe malien de ambi nywan fala ambi nywan burujala ambi nywan lajabala lakana kisekele utaka nyeshi awayka do anga awayka do tabulo ima ko kuma faso do mbeka mingono do warata koy minisima ka fo shini be ntaranti amble faso de chama de be minu mbeko kono jirka ba ko ako de strategala ni jetemneke malien de chama bife minisima ka manda awayka do ka bampeu daw na tabe minisima be ka sangele nyini obi faraka wa jama wera fana be ka nyini tukuni min be fara minisima ka awayka do lahaliya ka conseil de sécurité ubina nimbara nunde jetemine ngango ni be min fie ngakila tikele do koy minisima ta ana tabaliya ne ko hakila tikele do parce que je sais que anga mo uyaye mimbe utina do awayka do filijugo wera la minisima kanga minge nu ma ke obi blaw shediga kono mbo fie de ambi do oke ala kanisa babe ya rabbi jara aka fasiri do Soirée Bamako o ka bido boli bunya bala nyama Ahmad Mega bunya ya sebe koro jaranye nouvelle horizon ne be mbolo do mbe boni ale nyama ayem blanga nga jalasiri ibe ta soro ibi niu ne bolo mamani Touré akumara ako munye ube feka fere ni dabalu ko sigi singa an walla kana baw ni ku to aninga asebe koro tien ngame domina kombi muya anga show d'état majoré abe wulika jolla mali fantan nani bela dilefe galonjugu munne jinya be feka takada an walla kana bawla galonjugu akana seka sira ko o soro tumuna ako kanga tamunye kolon kolongo tumu ale duguye dugumuna abe sarde masina okonala nyama obiga galondugu do fana takada an walla kana bawla ide ko munye fure do yiraye ko o fure ko sikatala ko ye an walla kana baw noye ko sibili do ko olu faraye ko ye an walla kana baw no be le fama okofo ko ye olu noye patika baka fola akoy be na ka fo ko munye force armée malienne na be le fama okofo an woni ma anda global sigini ko ina koy ko sabu ke munye jelaki chaman be jelaki munni a jalaki ute jalakiye uya galon do muye dalu yere kon ko otala o de biga taninka an walla kana bawo sagara ni wati labanu nun konna ola uka baradu jagulu mumbe nanga mako human urati wati fo ka ta faramunye mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali na be minishima na ba aloko fo nyama fo ka ta faramunye jagulu woro kan ani munye dien yere kuna fondi sibondo fona kan o biga galon dugure takada munye an walla kana bawo la ni wati labanu nun konna la o biga ira ka fo ko munye
an ka lakanabaw ko bunadamadenya yɛrɛ lafasali la ko an ka lakanabaw bɛ ka dansago belebele de ta ka sivililakaw k'u sɛgɛrɛ o siratigɛ la i bɛna ye k'a fɔ hali bɔra k'i da don fɛn mun na sisan n'a bɛ minisuma maaw ka rapport laban in n'a b'o kofɔ u bɛ rapport min bɔ kalo 3 o kalo 3 o rapport kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko mun ye anw ka sɔrɔsilakaw ye k'u bɛ ka bingali wale ni k'o ta ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ o bingali wale dun k'a ne droit de l'homme k'u tɛ taa fankelen kɔni o fɛ patrikiba ka fɔ la an ka ministre mun bɛ yen n'o de Abdoulaye Diop ye ale de ministre ye mun ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛw kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ka ɲɛsin nin baabu ninnu tali la ka ɲɛsin an ka lakanabaw ma mun ye Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ nin baara ninnu kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ k'an ka lakanabaw ni k'u fari k'a faga ka an ka lakanabaw ni k'u nin ka a sa walasa mun ye baara beledalen don u bolo baara in bɛ se ka dankari cogo min na patrikiba ka fɔ la an ka marabaw nin waati laban in kɔnɔna la mun ye rapport minnu na a bɛ ka bɔ ka bin kɛrɛnkɛrɛnla mun ye dugu mun filɛ nin n'i y'a f'i ɲɛna ko kolon ko tumu cercle de Masina o kɔnɔna la mun y'an ka chef d'état-major ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ka ŋunuŋunu kuma mun ni k'o ta ka an ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ malidenw k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nkalonjugu de faralen ɲɔgɔn kan diɲɛma k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nkalonjugu dɔ faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ fɛ jɛkulu mun n'a tɛ Mali yɛrɛ ka ɲɛta o fɛ u bɛ ka nin yɔrɔ kɔfɔlen mun fɔ nin ye ko mun ye kolon ko tumu a bɛ cercle de Masina o fɛ a jira k'a fɔ ko fure dɔw yɛrɛ ko su dɔw yɛrɛ dingɛ dɔw kɔnɔna la ye ko ye an ka lakanabaw nɔ ye ko nkalon dɔ bi nkalon dɔ sini o sabu ko u bɛ ka nin dingɛ kɔfɔla min yɛrɛ kɔfɔ ɲɛma sɛgɛsɛgɛli foyi t'a jira k'a fɔ ko su bɛ ninnu kɔnɔ a yɔrɔ yɛrɛ ɲɛma ko a ma ye ɲɛ yɛrɛ la ko enquête minnu u bɛ sen na ko a ma ye ɲɛ la patrikiba ka fɔ la a ko mun y'an ka chef d'état-major ye a ko olu yɛrɛ bɛna wulikajɔ kɛ ni nkalonjugu minnu bɛ ka ta ka da an ka lakanabaw la tan ni dugu kɔfɔlen na n'a bɛ kolonko tumu n'a b'o kɔfɔ cercle de Masina k'a jira k'a fɔ ko mun ye fure dɔw yira dingɛw kɔnɔna ko o fure ninnu ko olu ye an ka lakanabaw nɔ ye ko nkalon dɔ bi wa ɲɛma ko nkalon dɔ sini wa k'u yɛrɛ bɛna wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw k'u boloda ni nkalonjugu minnu n'a bɛ ka ta ka da an ka lakanabaw la tan ɲɛma dan bɛ se ka kari a la cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ Mahamane Touré ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye tabarikala laya jara laya n dɔgɔ ale ka fasiri o b'an bolo kɔrɔ laya kodi arajo ye Noura Fm ye 94 tomi murumuru 5 anw bɛ laseli kɛ ka bɔ ko ɲumani wɛrɛ da la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 siga t'a la soir de Bamako laya jara n dɔgɔ a kumana lutte contre la délinquance financière nin ma ɲi dɛ des personnalités civiles et militaires y compris l'ancien PM Dr Boubou Cissé convoqué à la course. Usain Bolt. Johnny. Usain Bolt. Numéro 1. Numéro 1, 1. Ah. Hay flaka be buli. Lake. Fa sim vla be tegara fa. Fa be tegara fo. Ah, e bubu tara. Bubu. La haula. Aka ni sabo be. Gawsu buga sugu ko na nyini folo. No. Ni awai ka do Boubou Cissé. Ale ni ma chama de be. Minu welele do. Bogo jinenga. Nga Gawsu be kan signalé. Suguta wati sera. O sera. Noura FM. Abo de fana ko fo. O kuma na soni. Angata fina nda do Boubou Cissé. Ani ma minu be ni wuli ka jo kembu no fe. Nu welele do bogo jinenga. Bite de. Bido ke. Le 6. Odo. O kuma bina nda do ala. Gawsu. Noura FM da la je ka ambla sugu la. Angata sugu ko. Gawsu an bɛ segin ka na kuma so in kɔnɔ kosɛbɛ n kɔrɔ Solomana an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a n'a ka kan n kɔrɔ don wa n buran fana don dɛ kosɛbɛ Solomana i bɛ n ka foli fɔ a ye i burankɛ don n burankɛ don k'a ni cɛsiri kosɛbɛ Gawsu an bɛ segin ka na kuma so in kɔnɔ Noura FM n sɔn tɔgɔ n k'i sɔn jamu kɛnɛ dayɛlɛlen don aw bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ a ye weleli kɛ 76 33 43 03 ni Ala sɔnna a ma kɛnɛ a bɛ aw bolo kosɛbɛ donc an bɛ taa Laya Jara ale ka fasiri n bɛ sɔnni sigi a kan Laya kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako Yorubo ani ɲamili jugu maa minnu bɛ yen n'u don bɛ a ko da fɛ dɔgɔ awai k'a dɔn wulikajɔ kɛn bɛ u nɔfɛ o de siratigɛ la civil fara awai k'a dɔn finitigi kan wulikajɔ kɛn b'u nɔfɛ awai k'a dɔn maa wɛrɛ yɛrɛ maa dɔ bɛ a la n'o ye awai k'a dɔn anw ka premier ministre kɔrɔ ye n'o bɛ Dr Boubou Cissé n'o b'o ko fɔ Cour suprême welelen don awai k'a dɔn o bɔgɔ jeninen kan a ko n'i y'a jateminɛ Laya Jara a ko an ka jamana marabakura minnu bɛ anw bolo bi dɔgɔ k'u bɛ fɛ ka yurugu kɛlɛli k'u bɛ fɛ ka taa ni a ye yɔrɔ jan o ka jɛ u bɛ fɛ k'o kɛ awai k'a dɔn u taalan ye siratigɛ la maa caman bɛ yen an bɛ don min na i ko bi bulunkɔnɔ ni sini bɛ u ma a ko olu bɛ se ka kuma nin cogo in na koyi sabu n'i ye ko ninnu n'i y'a taabolo lajɛ jango tɛ wulikajɔ min kɛlen don nafolo mugu min bɛ yen n'a taara ka di awai k'a dɔn sɔrɔsiw ka sira dɔ ma n'a bɛ wele ko loi d'orientation et de programmation militaire o yuruguyurugu in dɔgɔ wulikajɔ kɛn bɛ o de nɔfɛ a k'o de siratigɛ la nin affaire ba min filɛ nin ye awai k'a dɔn k'a kɛn bɛ sababu ye maa dɔ bɛ yen
min bɛ général des armées ko fɔ n'o ye général Keita général ale kɔni bɛ awayika dɔ u bolo a bɛ kaso la fɔlɔ a bɛ MCA la a welela awayika dɔ a bɛ dɔgɔkun dama dama a bɛ awayika dɔ o bɔ a ko kunnafoni di sira ɲuman yɛrɛ fɛ civil ani awayika dɔ finitigiw ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka maa min bɛ n'o ye premier ministre kɔrɔ ye n'o ye Bubu Sise dɔgɔtɔrɔ ninnu bɛɛ welelen don awayika dɔ cour suprême na koyi u bɛ taa ka taa lamɛn min ye awayika dɔ loi min bɛ yen n'an b'a wele ko loi d'orientation et de programmation militaire n tɔgɔ u bɛ taa ka taa lamɛn u bɛ min galama u ka taa ka t'o ɲɛfɔ sabu ko in n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ kasajuguba de bɛ yen min bɛ ko in da la kabini Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga suru la wulikajɔ kɛ bɛ nin maa ninnu nɔfɛ u ka taa ɲɛfɔli kɛ jamana in nafolo don miliyari caman o de donna ko in da fɛ nka an bɛ don min na i ko bi miliyari ninnu taara sira min fɛ Ala de ye a dɔnbaa ye a ko de kama maa minnu bɛ yen n'olu welelen don bɔgɔ jeninen kan nin waati in na u ka taa ka t'u ɲɛfɔ bi ntɛnɛn don juin kalo tile 6 san 2022 i burukɔnɔni kuru sɔn kelen premier ministre awayika dɔn kɔrɔ dɔ ale kun fana ye ministre des finances waati tɛmɛnenw na a bilama in u b'a wele Hissène Boltu sabu awayika dɔn a ye yen fusaya ni yan ye kɔsɔ min ye docteur Bubu Sise dɔgɔ k'a welelen don bɔgɔ jeninen kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ministre de la défense et des anciens combattants Kulubalilakaw a y'olu jogo ladege kɔsɔ Cɛma Iber Kulubali Hissène Boltu numéro 2 a fana tanbɛ nka a welelen don a ka taa ka t'i ɲɛfɔ o bɔlen kɔ yen Mahamadu Igor Jara ale fana ministre des finances a kɔrɔlen don dɔgɔ a fana welelen don a ka taa ka t'i ɲɛfɔ maakɔrɔ min bɛ n'o ye Cɛnan Kulubali ye ministre de la défense o kɔrɔlen don o fana welelen don ko a ka taa ka t'i ɲɛfɔ Pulo Hamadi Jɔdɔ Ɲamata Gasi Pulo kɛ y'i jɔni kɛ o dɔ ya ni Ala sɔnna ma ko tɛ ɲɛfɔ jɔni don Babali Ba BMS awayika dɔn ale ɲɛma kɔrɔ Babali Ba ndɔgɔ ale fana welelen don bɔgɔ jeninen kan min ye awayika dɔn général dɔ fana bɛ yen n'o ye général Mahamani awayika dɔn Touré ndɔgɔ ale ye chef d'état major général kɔrɔ ye des armées ale fana welelen don bɔgɔ jeninen kan ntɛnɛn don in na awayika dɔn k'u ka taa ka t'u ɲɛfɔ loi d'orientation et de programmation militaire a nafolo in taara sira min fɛ a kɛra min ye a donna da min fɛ marifaw sanna wa mobiliw sanna wa kisɛw sanna wa min ye arangɛrisiw sanna wa budɔnw sanna wa min kɛra min ye o ka taa ɲɛfɔ min y'i ta kɛ so ye o ka taa jira n na min ye foro san o ka taa jira n na n'i ye muso min furu n'a ye i k'o furu sa a kɛ tɔgɔ kɔni don dɛ bon ka muso furu n'a ka wari tuyɛlen kɔni i k'o furu sa dɛ o kelen o bɛ t'u ka so awɔ an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ de ɲini ka taa négociation na o bɛ sa siga foyi t'a la a kɛra dutigi malo dɛ tɔgɔ min ye nin maa kofɔlen ninnu a bɛ k'a dɔn m'a fɔ n ko a fɔra k'u ye fɛn kɛ dɛ a fɔra de u bɛ taa ka taa ɲɛfɔli kɛ tuma n'a wolola min na a bɛ k'a dɔn an n'a a lakale limanaw ye nka fɔsirikɛba ko a ko nin maa minnu filɛ nin n'an bɔra k'u tɔgɔw fɔ maa damadamaw b'a la minnu kɔni kɛn bɛ a bɛ k'a dɔn cɛbaw ye a b'i n'a fɔ cɛbaw don parti dɔw tɔgɔ la min bɛ se k'a to jamana ɲɛmaya u b'o ɲini o tumana min ye a bɛ k'a dɔn ko nin ye cogoya jumɛn de ye k'u bali u kana se ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini wa ou bien nin ye awayika dɔn hakilina wɛrɛw de ye min n'an bɛ jamana faamaw la ne b'a fɔ dɛ fasirikɛba de y'a fɔ wa ne kɔni kɛra a yɛlɛmali sababu ye o tuma n bɛ dugawu kɛ ala k'a ni sababa bɛɛ Laya Jara nin y'a ka fasiri ye hali bi loi d'orientation et de programmation militaire an b'o kɔnɔ nka jamana faamaw a f'u ye ko an ma ɲinɛ koyi u kana ɲina awayika dɔn angɛrɛ ko koyi anw ye sɛnɛkɛlaw de ye min y'an ka angɛrɛ wari dun feerela tɛ tarakitɛri feerela tɛ f'u fana ka taa feerela tɛ dɛ a bɛ taa feerela tɛ a kuntigiw dɔnnen don a kana ɲinɛ o kɔ dɛ ayi a bɛ wele a bɛ wuli a ko in bɛ wuli a y'u wele angɛrɛ feerela tɛ ala k'a ni sababa bɛɛ tracteur feerela tɛ jamana in kɔnɔ yan ni maa bɛ wuli a banna a ko bɛ wuli koyi Laya Jara n dɔgɔ min ye awayika dɔn suwaridɛmɔgɔ ko a ka fasiri dɔ i bonya b'a la Marimɛ ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ɲɛmaa n'i ye a kɛ n'i y'ale mɛnni siga t'a la a taara berekɛnɛ tigɛ an ka don RPM o kɔnɔ la fasirikɛ b'a ka fɔla mun ye KTZ ye a ko bɔnɛ jumɛn n'o surutula mun ye i bɛ ka a ka ciw kan sa i bɛ k'a ka tiɲɛw a tiɲɛ tabaw ɲɛmaa ko bɔnɛ jumɛn de surutula u kan munna n'i ye maa fila kɔni kɛlɛtɔ ye dɔrɔmɛ 10 nɔfɛ wɔɔrɔ ko bɛ dɔ ye kosɛbɛ bisimila ɲɛmaa mun ye fasirikɛba ye n'o de ye KTZ ye ka bɔ le rayon o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye ala ka ɲini Amadu Tumani Turula ne bɛɛ ko a ma ko ATT waati mun na ale ka fanga ko o dafirila o y'a sɔrɔ mun ye parti jɛlɛjɛkulu mun b'ale bolo an ko a ma ko PDS i bɛ ka ATT ka fanga o dafirilen marisi kalo tile 22 san 2000 san 12 n'o bɛ 2012 ko fɔ ɲɛmaa a ma tɛmɛ tile 3 kan k'i bɛna ye k'a fɔ ko bɔnɛjugu fana ko o surutula ni parti in kan n'a bɛ
PDS o kofo ka da kolonci ni nga afle kolonci a jama ko bala jilen ko o yere kera ami domina kom difene na manya ka fo ko munyi ibe ka fanga ye sangolon vla ke fanga la ni manu ni fanga u ye menja munu ko okala ni ma ko adda ko shi ka bonko sobe gambe domina kom bi abi na fo sangolon vla intemanen ko fe e nyama munye ko ake munna kuntara berekene kata tige berekene ko aduna RPM akona la de o sabwe RPM blama nyama ko munye RPM blama ko asufole no foka foko asufole odo wallahi patriba ka fola ako kabi doni munga ma ibe ka fanga ale dafrila utikalo kleta ani sheki sam bafla ani sam mugwa kibene ka foko munye RPM ye clan belebele fla ko okerera akona ula o clan nuna kibene ka foko munye docteur Bouakar Tireta ale de RPM nyama ye bi o bolen ko fe munye a secrétaire général no de maître Babar Gano ale de Bouakar Tireta uka shoko atika fi daga kele ngono abeni nga wati jani ko abo obo patriba ka fola ako gelen yire ko asola togoji ako kabi muye ibeka koni ale fatura jame kalo kleta anu wora samba fla ane samuga ane fla nyama ibe na ka ko muye Bouakar Tireta ko muye parti ngoni anyama ya taraka kalfa oma au décembre 2021 o konala muye 3e comité central du parti au lieu la jadoga la jam konala muye parti ka taka kalfa Bouakar Tireta ma kenenga kuye aklina belebele kota ko muye Bouakar Tireta ko alina ke RPM nga cheboye ko muye masaka kalata onata ula patriba ka fola ako odoni kama foka na bla bila ibe na ka foko muye maître Babar Gano ako o make ale fena ka maw fela ko ye parti adda kolon ci ni nga afle kolon ci union sama kata muye kiribo o kenega muye commune de o tribunal la ki be na ka foko muye wole koni ko o kera wole koni ko o kera muye Babar Gano ka maw fe o jabi do ko o bora ka biye o jafna ko o jara muye Babar Gano ka mawla amido na ko bi o fena temano ko faka be na ka foko muye Bouakar Tireta ale fena ka maw ku ye wole le fena ka commune 3 au tribunal la o fana jabi ko ko o jara ulula patriba ko ako ko asba ko nyamina ami domina ko bi ko aklina lawang mu ira tara o de muye ka parti ba be se ka di Bouakar Tireta ma tomna ami domina ko bi Bouakar Tireta fana ko amina alela abina fo ko muye kiri bono fana be o ya taka di muye maître Babar Gano uluma Bouakar Tireta ke amaso abada afana fele ka wole ko nga cour suprême na dona na to la muye cour suprême ko na kolona abu ko bela dilen ko obonyana patriba ka fola ako agale fara nogoya okan nyama ko munye parti RPM ka foko lubina faka kon sura munye jamana ngono wa Bouakar Tireta de kera cheboy wa Babar Gano de kera cheboy wa ka foko munye parti RPM cheduma era tubulu Babar Gano ni Bouakar Tireta ngoni usedo ni ngoni cheduma era tubulu nto ko ni fasiru wiye nto ko se bakoro lango cheduma tew bismillah e fla ka ngera frelate mon fana o kasa ka wuli sa te gelaya abegele de ma tubulu bismillah fatrika baga fola akoni mana gelaya togo ni parti jakuli na be RPM ko fo la jibura ma chinya tabaw nyama o blama ko abi na fo bani Israel ane munya Israel fatri flani anya sama ka bo munye le ranyon ale konala ka TZ ale swaningala mar mega nyama ibunya obala ndogo bunya jaranye bunya barika tabarikala ndogo ni i joledo ndogo isigi mumbe ni sigile do ida mumbe arajo ni agerila sabu ni jole tura alaba nyenemini bifa yelma no ya soro awai kado doli parani bi bulo yelma minya awai kado siase mili ano shele iko dola yelma ajimene do into jimene fatigi fura do infana biu doli parani mili ni siase mili ani jimene duni frère Gandu o fana be do frekala o babali doni ndogo miyo Mamadou Esdraori ndogo akumambe Nouvelle Horizon ndogo niye ngarabaw dama ni uka kene belebele uka kene abe mugofo abe aunga seko ananga dongo tigilamo abo luka kene abu kofo okay ko be jara bashita jara nyi anyena mana sa ndogo ben araba ka kena kufo ndogo nunu awaika do akembe klangoye ndogo aunga jilu ndogo akuma informandi nga ama ke chugo abifo ako kumana baba ni kone aleka klan ani safi jabati oluka klan ndogo nimfla ko akembe kabako yinu nywanje safi ka dongoli kura do bole mesisa ka farne ane mi bla dongli dala de iti take na mukire ikana ko minyi note bamani ko ni mboka dongli dong sika safika dongli dade ala de wada dada safi do wa o kadi wa bolon ko fe wani bebse dongli dala abe
aye kura dɔ bɔ kɔsa na sisan ne ma compter n ka kɔrɔlen falen kura falen kɔrɔlen na la hawla o fana ka di layi n ko yo an ka taa n tɛ n ka kɔrɔlen falen kura la wa kana fɛn juya dɛ o to yen kana foyi juya n ti maa si ka campagne na gafe de kumana n bɛ n ka gafe fɔ n bɛ taa ka bɔ yan kana foyi juya dɛ kana se ko ma n dɔgɔ min awɔ i k'a dɔn ko gɛlɛya belebele o bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ anw ka se ko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔw ma min ye awɔ i k'a dɔn star belebelew don mali misigi awɔ i k'a dɔn o kunda a bɛ jɔnni ko fɔ tila min bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn an ka jelimuso fila minnu filɛ nin n'an filɛ k'u ka tilanw ko fɔ baba ni kɔnɛ ani safi jabate a ko nin kɛlɛ min filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn nin bɛ unu kanuba dɔw nin b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka na se yɔrɔ la yɔrɔ min awɔ i k'a dɔn u yɛrɛ ka dɔnkiliw a bɛ ɲini ka don o kɔnɔna na dɔnkiliw awɔ i k'a dɔn ani kunnafoni siraw fɛ u bɛ to ka ɲɔgɔn lagosi waati caman a ko hali n'o y'a sɔrɔ wulikajɔ dɔw kɛra yalisa u bɛ se ka bɛn cogo min n'a ta bɛɛ taama minɛ sisi ma bɔ a ko an ka jamana in kɔnɔna na an ka se ko n'an ka dɔnko tigilamaw disiba fila n dɔgɔ olu bɛ ɲɔgɔn na dɛ kelen baba ni kɔnɛ a n'a ka kilan o ye jɔnni maramuba jumɛn dugulima mun kɛ min taara faransi wuli ya ale de taara faransi wuli k'a jɔ kɔsa in na ale kɔni ye dugu wuli yɛrɛ ye dugulima mun a bɛ mɔgɔ wuli a taara faransi fana wuli n'a ka tubabu kan ye o tɛ yan ale wa ale i tɛ yen bila an ka taa o kuma basi tɛ maramuba ale ni awɔ i k'a dɔn asu ɲaamɛ k'olu bɛ fan kelen fɛ kɔnturu kala min bɛ yen n'a bɛ safi jabate ka kilan ko fɔ o ye jɔnni bigini bagaga ale ni awɔ i k'a dɔn yayi sura ani papa classman o fana ye jɔn ye bigini wa ayi papa classman ayi bigini kɔni b'o dɔn ale de ye numéro de sida bigini ya awɔ cɛ n ka cɛ i fana bɛ ninnu dɔn dɛ o tuma ni gafe banna dɔrɔn i bɛ misiki dilan mɛ yan n dɔgɔ ni kɔni ni tɔgɔ yɛrɛ bɔra la ne tɛ nin si a ko a y'u ka zoro ta ka kelen bila ɲɛfɛ k'a kɛ disi ye bigini de b'o da bigini de b'o da e subu ne y'a fɔ n k'e ma ɲi ne a ko ninnu awɔ i k'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko in gɛlɛyalen don koyi a bɛ gɛlɛya ka na kɛ u ka dɔnkiliw a donna a la a ko babani kɔnɛ ani safi jabate ninnu kɔni ye awɔ i k'a dɔn kunkilenna fila ye minnu tɛ kelen ye wa a ko yɛrɛ kelen bɛ awɔ i k'a dɔn k'a gɛrɛndɛ a ti dabila fiyewu a sabakɔrɔ ɲaaminen don a ko de siratigɛ la kun kelen min na awɔ i k'a dɔn ko in kɔni awɔ i k'a dɔn gɛrɛndɛlen don u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ sɔn ka kuma kan cogo si la hali n'i y'u ɲininka u b'o jɔsi k'o bila kɛrɛfɛ u tɛ sɔn ka fɛn fɔ a ko nin maa fila minnu filɛ nin kilan fila don wa siga tɛ min na kilan kelen o ɲɛmaya bɛ safi bolo kelen dɔ o ɲɛmaya bɛ babani bolo ninnu de kelen bɛ k'a sama awɔ i k'a dɔn ninnu ye kɔrɔbalenw ye denmisɛnninw b'u jɔsi ɲɔgɔn na waati bɛɛ lajɛlen a ko nin ko in kɔni awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi an dɔgɔ n'an ko a gɛlɛyara ko y'an kelen ka dɔ bɔ a la a ko de siratigɛ la waati tɛmɛnenw na safi jabate ale kɔni wulila ka awɔ i k'a dɔn lagosi dɔw ta ka ɲɛsin maranba ma i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin maranba ma o min ye babani kɔnɛ o ka protéger kumakanw bɛ fasiri kɔnɔ nka ne tun fɔ a ko tɛmɛnen kɔ min ye awɔ i k'a dɔn maranba ale fana m'a bila dagirindala koyi a fana ye safi jabate jaabi a ye kuma dɔw ta ka awɔ i k'a dɔn safi jabate k'olu sɛgɛrɛ o kumaw fana bɛ fasiri kɔnɔ nka n t'a fɔ fasirikɛ b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ mahamadu esi tarawele ale kɔni y'a jira k'a fɔ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ kilan fila in gurupu fila in n dɔgɔ a sabakɔrɔ gɛlɛyalen don dɛ a ko awɔ i k'a dɔn ninnu tɛ trompette kelen ninnu t'o fiyɛ dɛ a ko kɔsɔdani in na anw ka belebele dɔ bɛ n'a bɛ jaaba sɔrɔ a ko fɔ ale ye fɛɛrɛ kɛ ka se k'a to ninnu fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yalisa sigi ka fɔ bi kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ babani kɔnɛ safi jabate nka taama mɛnɛ sisi ma bɔ jaaba sɔrɔ tun bɛ fɛ de nin ko in ka se ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ nka u n'a ta bɛɛ nin ko in ma ɲɛ sɔrɔ dɛ a ko waati dɔ kuma sera safi jabate waati dɔ kuma sera babani kɔnɛ ninnu ka kilan u k'u sigi ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ ye awɔ i k'a dɔn seko ni dɔnko tigilamaabaw de ye ninnu ye faso kunnawolodenw de ye faso kunkɔrɔtadenw don wa u k'u sigi n'u bɛnna ko la a ka ca ala fɛ a nafaba a bɛ se mali ma ka tɛmɛ awɔ i k'a dɔn nin mankan min filɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma anw kɔni b'u wele k'u deli u ka sigi babani ni safi ko min fɔlen don ni tiɲɛ don denmisɛn min filɛ aw nɔfɛ maranba bigini a bɛ se ko la bigini a bɛ se ko la min ye awɔ i k'a dɔn tɔ minnu b'u kɔ nin bɛɛ ye anw ka seko n'an ka dɔnko tigɛ nin bɛɛ bɛ bɔ ni mali drapeau de jamana kɔ nin bɛɛ bɛ mali de kunnawolo ni min bɛ yen n'o aw sigira ka fɔ o bɛ fɔ ka ban o kumana la vie continue a banna mais bon ne ma ninnu yɛrɛ kɔfɛ k'a kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ ko in juguya fɛn dɔ fana bɛ yen mɔgɔ t'a dɔn dɛ on ne sait pas ni sɔrɔ bɛ kɛ o de fana kɔnɔ ça aussi c'est débat dɔw ka business de ye nin ye o ne hakili la sɔrɔ min bɛ kɛ bɛn kɔnɔ barika min b'o la o tɛ nin sɔrɔ in na dɛ ɲɛma dɔw ka business de ye nin ne ninnu jara olu tɛ balo a banna
dɔw fana bɛ balo ten de. a banna nka i y'a fɔ cogo min na a bɛ ɲini nin fitina yɛlɛ fila bɛɛ lajɛlen fɛ walayi ɲɛma k'u sabali k'u bolo da u dusu la bɛɛ lajɛlen ka kuma i ka maa fɛ babani ka kuma ka maa fɛ babani ka dɔnkili ye jumɛn ye ne hakili bɛ babani ka dɔnkili kelen min na o kɛra a mɛnna dɛ Sherifu Izugudu Sherifu a banna n'o bɔra a la ne hakili tɛ dɔwɛrɛ kɔsɔ in n'a ye dɔ bɔ wa e min b'u lamɛn jumɛn don ayi ala n bilasira sa ayi ne fa mana baba ka dɔnkili lamɛnli ma o sinon dɔnkili dala don dɛ a kɔni ye caman da baba Fatumata Kone baba walayi la hawla ɲɛma wa n'i ye baba ye bi a bɛ k'i ɲɛna ko hali denmisɛnnin de don a bɛ se fasada la dɛ fasa dama wa ni baba ye fasa minɛ maramba dun duguliya ɲɛma n ko bɛ duguli mamu n kɛ kɔfilɛ mamu o de don wa n'a y'a kɔfilɛ bisimila e terikɛ i da bɛ ka taa mɔna min ma ye dɛ wa bigini dun bigini bagaga ale de ye palimɛri ya la hawla ale ka finance min b'ale bolo ɲɛma n ko ale de bigini de ye palimɛri ale de ye mun ye farafinna muso palimɛri ka laso de tɛ yan o de don kɛ fo dɔrɔn ale ka laso de palimɛri ka fɛn don palimɛri bigini wa bigini ɲɛma la hawla bigini kutubu a ka jumɛn e bɛ ka jumɛn ko sɔrɔ bɛ dɔ dɔn a la o ne kɔni m'a ka numéro disiko de dɔn la paix madame Keita bigini ya bigini ye madame Keita de ya kuma banna duguli mamu ale madame a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ nin Abusi maram de Abusi de ta ye maramba ye baba fɔ Abusi kɛ mamu partenaire ta ye bigini a banna nin bɛɛ bɛ dɔ bɛ dɔ kun ayi ɲɛma nin ko in ka ca koyi komi an tɛ fɛ ka don nin ko in bɛɛ kɔnɔ yan bi e b'a dɔn nin ko in ka ca ti fɛn dɔ ninnu na anw ka cɛ kɔni nin ko in ka ca n bɛna fɛn dɔ f'i ye bi ɲɛma mun ye musoko kɛlɛ a mana don ne cɛ o cɛ a kɛ man di ka kɛ ɲɔgɔn ka maa ye ja bi dɔ wa mun ye cɛko kɛlɛ a mana don musow ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛma o kɛ man di ɲɔgɔn ka maa ye subhanallah sigana bɛ na bɛɛ la o kuma an ka yan bila u ka bɛn o de ka di a banna u ka bɛn n'o tɛ min ka dɔnkili yɛrɛ kɔni ka di ne bi o bɛ yen min b'a fɔ ko de a ka ɲi e ka n'i ta fɔ a ka ɲi ala Fatimu de don wa dɔnkilinin sa dɔnkilinin bɛ kɛ a ta kɛ ala a bɔra n kɔnɔ la hawla ka sɔrɔ n b'a lamɛn kuma bɛɛ hali o don ko i y'a joué dɔnkilinin ka di sa ani deni in fana ka di ye cɛ in ka di ye cɛnin cɛ in bɛ se dɔnkilida la dɛ belebele sisi aw jɔn de a tɔgɔ prince belebele sisi jaje ka sisi tɛ ya Samasegu belebele Shizi a ka dɔnkili in fana ka di ninnu ye dɔnkili ani cɛ in James B ɲama e yɛrɛ kɔni e bɛ ka an bɛ don min na ko sisan e bɛ ka denmisɛnnin min olu de ka di o de ye misiki dumanw ye bi o denmisɛnninw bɛ ka fɔli dumanw kɛ bi koyi James B filɛ nin ye denmisɛnnin min don a ka dɔnkili ka di dɛ n'i y'a ka dɔnkili lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la dan awɔ a dɔnkili ka di dɛ wa bɛ belebele Shizi yɛrɛ kutubu la hawla i denmuso don Samasegu kɔni ye kankari da u bɛɛ ye o kɛra dɛ Samasegu ye kankari da an ka taa waati bɛ ka taa an ka yan bila ne ma mun ye Cheikh Umar Jara ye mun ye Cheikh Umar Jara a kumara Jara Cheikh Umar a ko n'an jiginna ko an ka taa ka mɔnɛ la Cheikh Umar Jara wa awɔ bura y'a jaabi o k'a ni cɛ bonya la o k'a diyara ko ka ba fila ta ko ka ba kelen d'i ma a y'o de fɔ wa bura ma fɔ ten ya bura o ɲɛna a diyara n ye kosɛbɛ k'Ala ka caman bila nɔ la ko a jara Ala ka nisɔndiya bɛɛ ami ɲɛma an bɛ taa indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don o de Igratise ye a ko mun ye an ka taa an ka dɔnɲɛ yɔrɔ douane minnu n'o filɛ nin ye Zewa n'o bɛ Sikaso o mara o kɔnɔ la ne ma ko tare ko o ka fɔ u ye k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye camion 14 nin camion 14 i bɛ na ye k'a fɔ ko u sɔnsɔnnen don balo de la sigana kɛlen bɛ balo minnu na k'a fɔ ko u doncogo ko o man ɲi an ka douane minnu n'o bɛ Zewa o kɔnɔ la Sikaso mara o kɔnɔ la ne ma i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye bolo kɔni ka a ta ka da nin camion 4 bɛɛ lajɛlen
tan nani bela jele uka patri baka fala mu egratise a ko mu nye anga duani mundu be zegwa o mara kondala nyama ku la somina ni kibara ina ko amena kaira ka foko ma do be ka dabalu ko sigi senga mu nye suma obodo do camion ngono suma mu na adatu wira bani odo suma mu wira na atiga do sharia o konala ko ni kibara ko ni ko adira mu duanya ma abeni ka wati jango ni ko obo mu ye doyen na be siga so duanu ko ma ko fo nyama yo wuli ka joke ka jatemine ko ke ka sega sigale ko oke amwenye munko ibe na ka foko na bolda camion ta aninani camion ta aninani sibiri temane suka dugu dia dimashi la camion ta aninani uye bolo ta ka do ka te tari camion ta aninani abela jele siga kale nula ka foko mu suma munu ba akono suma munu do ko ane sharia ko otenoma fe balo munu do balo fana ko achamambe ko odati ko ni ko obana no pe na foni plani anya sabaka bo independent ale konna la ikratse ale sabani ngala ibunya ni ma minu no bala ko irana ko kana dugu de ndo ka fanye parce que duguli bayinde ya to maliam bi fere nyoma abana wallahi ubeka ira ndogo wati beka kurun mara gausu anye ya maria nyina fe laba mi vo nouvelle horizon minya awaikado alpha seso ale kumani mbe li follow awaikado kera kan 2023 mali ani congo ndogo eric chekusel ale koni ye wuli ka joke akaboko follow alhamdulillah jablu uruji congo anyo luba de be walo koni ye jetemineke minya awaikado journée follow ere no koni be coupe d'afrique des nations le football kan Côte d'Ivoire 2023 na bo ko fo ndogo minya awaikado angoni kembe ka wuli ka joke wuli ka jomi ngonna na rencontre fa kanga ke no yeshegi ni ukera akosibiri do kalo kle nani wati me shede obu ka jugo ya nuka ngani ya jugo yala jeshi auma wati kele na minu mbe no luba kan ni sonja nangulela an ni sonja la anyina na shede awo wera ko o minute dama dama ngonna na akera stade du 26 mars la minya awai kado aigle du mali samata sigaw ulu yi awai kado jablu uruji du congo u yetega daw kloko nani ani kanangulu eric chouchel ka boko folo jongo ala awai kado tare bifo awaikado nika nyeshama ajura ni chuko minye na yewuli ka jomi na yoke ikado ka foko koni oni sababa bena alhamdulillah chama ambo fo afleka ni minge awaikado chamanche awaikado mamadu Mohamed Kamara ale chelu yara ando anaka cheluke cha ashima koroshi ubolingo minya awaikado albilal Touré ndo awaikado Touré ale awaikado cherufla ale yodo khalifa awaikado ale sorola ka chelu nani ale sorola ko kala ndo minute binani duru folo an ye nani du binani duru fulana anya senge lafiye bo an woni yakala nani ani kanango Sel ay ni mboli minga awaikado anaka awaikado maminu mbe ko jongo alaka kera ni sonja belebele o de stratigala ni ala sonama mali awaikado joro folo o ko ni be an bulu mi ye groupe G awaikado obe gambi ale tugulembe an na point saba Sudan du Sud o tugulembe an na fu mi awaikado Congo fana tugulembe ola o fana e fuye du mali na manya ka fo ningera ko sigata mina awaikado an ga boli were obina ke juengalo kle konondo o te shiningere di shiningere o ke angoroke juengalo kle konondo nata ni ala sonama an bita awaikado Kampala ni ala ka jey mi awaikado ambita Uganda awaikado yalsa anni Sudan di Sud bita nyuan soro o fana saminye o fana ni ala sona o point saba amuto fana blanju fala o ma ministre de la jeunesse ka yere kondana ay fulige ka nyeshi nunum bema malien dembe kondana nga no ya soro ataki ni chamanje o ko ni yirla kata nyefe anga na nyuan nege kofela o ko hakilito la doni de ore me dafa nyina kamale ni mimbe fando inve numa mulo de do ajo fo fana inde do amundi akasuma de o ye kelenyi fulana mi gardien mi njora ngofe do jawara dane abaliya de do a confiance ba de tala min tala ngoni ma do me ama mvengo sobe de ajole mbate mali ko do wari do ka soroli c'est-à-dire no ya soro manque de confiance do la alhamdulillah bi do ko pour ka confiance soro o ka confiance daka aka baraka ke tugula donc halibi anga do ku ye o ka do ku chesri yarsa ko imbi se ka nyesoro ko mali ko félicitations nyama ya foto na wati ngone asebe ko sira foka foko asira ambe bela jilen fu ka bela jilen walmando Musa Touré be fu ani chesri mama adama be fu aywa Noura Fm tableau de ni ambe kuno funu di ka mawla ni soja ka mawla
yɛlɛ ka mɔgɔw baro o n'a ta bɛɛ kunnafoni nafama ye min ye an b'o di nɔgɔ wuli ka jɔ belebele fana bɛɛ sen na salon des médias a bɛna kɛ palais de la culture la juin kalo tile 30 ka taa cɛ juillet kalo tile 2 o organiser baw bɛ yen ni ala sɔnna a ma wuli ka jɔw bɛ sen na nisɔn tɔgɔ ngisɔn jamu an k'o ɲɛnabɔ la Noura Fm bɛ ye a kɛnɛ kɔnɔ an bɛ taa gafe tile 2 ni tile 3 an bɛ taa gafew kɛ a kɔnɔna na ni ala ka a tɛ taa musaka kɔ dɛ a tɛ taa musaka kɔ a musaka ko dago sabu Noura Fm ka ala deli de ye ko ba fɛn fɛn bɛ kɛ n'a kɔni bɛ média ko fɔ bɛ arajo n'an kun foroko bɛ taa da fɛ a bɛ taa da fɛ mais an bɛ taa nɔ an b'a ɲɛ fo n'an dɛsɛra sabu maa tɛ se ka ko bɛɛ kɛ dɛ abada i bɛ ko dɔn ŋaniya nka a latigɛ yɔrɔ bɛ bɔ ala de fɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ kanuba ni dɛmɛbaw bonya b'u kɔrɔ ala ka ni sababa bɛɛ Gawusu waati sera an bɛ foli tɔnu lase an kanubaw bɛɛ ma ka adama ni tunkarankew ka u bɛɛ fo k'a yira u la k'a fɔ min ye Basigi ni Keyita an k'a fo n'a furumuso Ayida min ye awɛ kadɔ Elhaji Suguba Samake an ka foli tɔnu u bɛ ka ɲɛsin a ma Général Boubacar Sagara k'a fo ka Sekumar Jara fo kanuba ni dɛmɛba bɛɛ an da sera min ma an da ma se min ma aw bɛɛ ka foli bi yan Ina Arama ale tun bɛ ka kumaso kɔlɔsi ba jɛna an ka foli bi ye Gawusu Keyita Gaston de Fer nɛgɛw tun b'ale bolo Tiɲɛ Jawara an ka foli bi ye Gawusu n'an y'i fɔ an bɛ awɛ kadɔ Yusuf Sisɔgɔ an b'a ka foli kɛ k'a Sisɔgɔ Burama Traoré Jobɛrɛ a tɔgɔ ye jumɛn ye baro na de Jobɛrɛ yan i t'o to yen e dun e yɛrɛ tɔgɔ ne t'a la o walayi i b'a la ni ala cɛ i bɛ baro na ni ala cɛ i b'a la ni ala cɛ i b'a la o tumana sa Jobɛrɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Boubacar Traoré BT mon ami n ka foli b'i ye i ni cɛsiri ka Biso yɛrɛ fo ne tɔgɔ ye Mamadu Mayiga Gafujama Kamadu Maimunatu Den o kumana n dɔgɔ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Abu Safunɛ Jara an kana ɲinɛ a kɔ an k'a fana fɔ kɔɲɔkɛ ne yɛrɛ y'a ye o don f'a bɛ manamana an kɛ e m'a dɔn ko jaralaka ninnu ɲɛmaa a ma ɲuman ka dɔgɔ Abu si selen bɛ yɔrɔ min ma